La tɔgɔ Abdulkarim Kulubali chef de transport de Kati urbain intérieur alors an bɛ wuli ka jɔ la bi kuru basi tɛ ka foli di jama bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ min bɛ jamana kɔnɔ an bɛ foli di bɛɛ ma yan de Kati n'i y'a mɛn wuli ka jɔ la an tɛ wuli ka jɔ la juguman na an tɛ tiɲɛ na an tɛ kɛlɛ la mais kɛlɛ min fana don fana vraiment fo état k'a jateminɛ jamana kɔnɔ an bɛ segin k'o de fɔ porte Mali la Mali port ye Mali transporteur de il faut que fo Mali transporteur ka degun k'o ta k'o lajɛ et u ka mɔgɔ bila fana mɔgɔ min bɛ transport ko dɔn u k'o bila transport kɔnɔ u ka se ka transport kuma fɔ donc o gɛlɛya de b'an kan parce que gɛlɛya fɔlɔ-fɔlɔ ye mun ye fɔlɔ an y'a daminɛ Bamako a Kati bon Bamako Ansar kɔfɛla na ɲama tun bɛ to yen fɔlɔ ɲama tonni tun bɛ yen u nana jateminɛ k'a fɔ ko ɲama bɛ yɔrɔ min na ko ekɔliso bɛ yen ko bɛ ekɔliso sini donc ɲama tora foyi ma sɔrɔ fo ka taa Sugunikura la an ka place yɛrɛ la ka taa yɔrɔ dɔ garate yen nɔ k'u bɛ taa ɲama to yen bon adamaden sugu bɛɛ bɛ se ka na place la banabagatɔ bɛ yen sisan bɛ mɔgɔw la banabagatɔ bɛ mɔgɔw la bon n'o nana kɛ fɛnɛ donc o bɛ kɛ problème ba de fɛnɛ o ye banabagatɔ ye san mana na kulu ka jigin kulu kan ji bɛ taa min a ji bɛ jigin adamadenw de fɛnɛ kan donc o kɛra an ka nisɔngoya fɔlɔ-fɔlɔ ye bon filanan fana ye min ye fɛnɛ vraiment hali bi poste ko in an n'u ma se ka bɛn fɔlɔ k'a jateminɛ denmisɛnw don baara denmisɛnw ko baara ka d'u ye u tɛ fɛ ka kɛ jamana tiɲɛnikɛla ye u b'u faso de fɛ u faso ka d'u ye u bɛ fɛ ka baara kɛ mais gɛlɛya min ka fɔlɔ n'o ye u ka poste ta ni ka segin ye fo faso k'a jateminɛ Asimi n'a ka jamakulu bɛɛ u k'a jateminɛ u bɛ se ka nɔgɔya kɛ denmisɛnw to k'u ka baara kɛ denmisɛnw jɔlen filɛ ko baara ka d'u ye mais u bɛ tile joli u tɛ ka se ka baara kɛ donc u bɛ taa u bɛ ka minɛ fan bɛɛ fɛ mais baara ka d'u bɛ ka baara kɛ vraiment faso ka dɔ bila u ye ka se ka baara kɛ cogo min na o y'an ka kɛlɛ filanan ye bi mais an tɛ ka sira tigɛ an tɛ ka foyi kɛ an kɔni bɛ arrêt travail de kɛ donc ni siratigɛ tɛ kelen an yɛrɛ ka bolifɛnw an b'olu lajɔ ka mɔgɔ jigin ka b'u kɔnɔ an k'an ka nisɔngoya yira mais an tɛ sira tigɛ voilà ni wulikajɔ bɛ Kati yan cogo min na ni wulikajɔ bɛ Bamakɔ ten Bamakɔ yɛrɛ fana ka jugu ni Kati ye an bɛɛ jɛra ka transport bɛɛ jɛra ka bolo ɲɔgɔn ma u ka nin kɛlɛ kelen kɛ mais an bɛ ka min fɔ hali bi jamana kɔnɔdenw ɲɛmɔgɔ Asimi n'a ka gouvernement u k'u kun siri ka duguma mɔgɔ lajɛ nin tɛ kunbɔ a tɛ kunbɔ n'i y'a fara a bɛ kunba kelen parce que an bɛ ka min fɔ nin ye fantanw ka hakɛw de ye fantanw de bɛ ka kuma bi donc faama tɛ ka kuma mais Asimi n'a ka jama ka u kun biri ka fantanw ka s'u ma k'u ɲininka karisa hami jumɛn de b'aw la u b'u ka hami fɔ i k'u lamɛn mais u bɛ ka mɔgɔ min don an n'u cɛ an n'u tɛ ka se ka ɲɔgɔn faamu donc denmisɛnninw laban u bɛna fɛn dɔ d'u kɔnɔ min man ɲi Ala ka kisi o ma Kati ni Bamakɔ bɛɛ jɛlen don baara kelen na Molibatigiw b'u ta la avec tile 4 depuis lundi Molibatigiw b'u ta la mais fɔ bi fɛnɛ dama don kuma na o dun ye Mali sɔrɔda de ye Moliba man ka jɔ fo ka Molibatigiw bɛna kuma fo k'o état fɛnɛ jateminɛ parce que olu de bɛ ka jamana fɛnw bɛɛ ta ka don n'a ye molimisɛnninw bɛ ka mɔgɔw ta ka bɔ n'a ye mais ni nin bɛɛ jɔra Mali bɛ dan retard la an tɛ k'o kɛ donc an bɛ dugawu kɛ hali Ala ka ji ka fura la mais président ka jama ka mɔgɔ lamɛn. Merci beaucoup. Merci.